duwaw ke denw ye waati bɛɛ lajɛlen na o de ɲininen do i fɛ bal ala ye mu'minu tanu ko mu'minu ma keguma kulu de b'a fɔ rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ko ala an sɔn musow la zuriya la bɔkolow la minnu bɛ kɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye minnu n'i y'u ye i bɛ nisɔndiya minnu n'i y'u ye i bɛ muse i bɛ lafiya k'i kan kɛ ala ko fana na ɲɛmaaw ye kana kɛ kɔmɔgɔw ye o la i kan kɛ ala ɲɛsirabaw la ɲɛmɔgɔw ye silamɛ kan ka nin duwawu de k'a yɛrɛ ye waati bɛɛ lajɛlen kira y'i kanto sallallahu alaihi wasallam a ko salasu da'watun mustajabat ko duwawu saba bɛ yen maa saba ka duwawu bɛ yen a tɛ bin la turad a tɛ segin a duwawu fɔlɔ ye jumɛn ye da'watul mazlum maa min tɔɲɔna n'i y'a tɔɲɔ n'a ye duwawu k'e kama a tɛ bin kelen da'watul musafir maa min bɛ taama sira fɛ taama min a ka sɔrɔ ala sɔsɔ tɛ a bɛ dugu sira fɛ fɛn na voyage sira fɛ n'a ye duwawu kɛ a bɛ minɛ a ko da'watul walidi li waladihi ani fa bɛ duwawu min k'a den o fana tɛ bin o de la Jurayj waati taara ale nana don dɔ i k'a dɔn ko mansa ka duwawu tɛ bin a den ma a ka musokɔrɔba nana don dɔ a nana wele k'a to sali la a mago b'a la a y'a wele k'a wele a ma kuma a yɛrɛ y'i kanto a kɔnɔ n tigi ala ne bɛ sali la n ba fana bɛ ka n wele n ka mun kɛ ala batolaba kun don mais a kalannen kun tɛ dɔnnibaa kun tɛ mais ala batolaba kun don maaba kun don dɔnni y'a jɛ nin yɔrɔ la o de la dɔnni ye nɛɛma ye dɔnni ye nɔɔrɔ ye dɔnnibaa bɛ fɛn fitinin kɛ a bɛ ala sɔrɔ n'o ye i b'a sɔrɔ kunfin bɛ t'i bugu fɛn dɔ kan k'o dilan yɛrɛ ye a bɛ san 40 san 50 kɔ bato la nka baraji kisɛ kelen a t'a sɔrɔ a ko ala n filɛ sali la n ba fana bɛ ka n wele n ka jumɛn de kɛ a ko na n ka continuer ni sali a continuer ni sali musokɔrɔba y'i sɛnsɛn ka taa a ka bugu kɔnɔ musokɔrɔba kɔrɔtɔra a ma na a nana tuguni a ko Jurayj y'a wele a ko n bɛ sali la n'a ko ye nafila seli daminɛ a t'a tigɛ a continuer ni seli fo siɲɛ 3 musokɔrɔba dimina a ko ala i kana faga fiyewu fo muso minnu b'u yɛrɛ feere olu ka kalo d'a la musokɔrɔba y'o fɔ a taar'i sigi nin tilala ka seli la a nana fo taalen ɲɛfɛ don dɔ sanjan dɔ la muso dɔ nana o yera muso lakodɔnnen kun don dugu kɔnɔ a yera a lajɔlen don a dun ma furu faama ko k'a minɛ ka na k'a den fa bɛ min a ye kalon da Jurayj la ko k'o de y'ale den fa ye y'a ye ba ye danga min don sisan o de minɛna a kama dɔw b'a fɔ yali n'i fa y'i wele k'i to sali la a faamu n'i ba y'i wele k'i to sali la sali jumɛn ko don nafila seli n'i bɛ farida seli la i t'a tigɛ nka nafila seli fɛn o fɛn ne b'a la i fa y'i wele i tɛ salamu bila i bɛ taa de salamu kɔrɔ de ni sali banna a y'i wele yɔrɔ min i bɛ sujudu la i kunbere minɛnen don i b'a fɔ naamu i bɛ boli ka taa laminɛ i ba fana b'o cogo la o de ye nin Jurayj in jɛ an ka kuma sahidu ye min ye ba diminen filɛ ka kuma jugu f'a ma kumakan kelen kalon dara a la o y'a minɛ a b'a ka ala bato la k'a ba de bɛ gosi fo k'a kolo magaya k'a ka bugu bɛɛ jeni k'e bɛ yan k'e b'a fɔ i bɛ ala bato la ja e bɛ nin de kɛ a ko ale tɛ a ye ala wele denyɛrɛnin min n'u ye kalo da la k'a y'o de f'a ye den kumana k'a to bamanan na a ko ale fa tɛ Jurayj ye dɛ ale fa ye karisa de ye o bɛ yan fɛ o kɛra tariku la dɔnnen don mun y'a s'a ma ba ka danganiya mansaw bɛ cogo di bi i b'a sɔrɔ dɔw bɛ dangani joli f'u den ma tile kɔnɔ a t'a hakɛ dɔn nin denko ye problème ba de ye wallahi mɔgɔw bɛ ka t'u gulɔ fɛn wɛrɛ la dɛ n'i ye Mali problème ba dɔ lajɛ o ye nin ye n'i taara télé la n'i taara radio la n'i yɛlɛla réseau sanfɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ k'i da ka sa théâtre minnu bɛ bɔ film minnu bɛ tourner yɛlɛko minnu bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ de ka maaw su ka kɛ jogojuguya kan dɔ n'a fa sigilen don a k'a kɛ to i b'a sɔrɔ o bɛ ɲɛbɔ muso kelen fɛ o de bɛ ka yira denmisɛnninw na ko a fana ka nin kɛ nin tɛ kojugu ye dɔ n'a fa bɛ ɲɔgɔn bolokuru muso nɔfɛ o de bɛ ka yira denmisɛnw na ko nin tɛ kojugu ye o la n'u wulila u bɛ sɔrɔ k'u sen yɛlɛ ɲɔgɔn kan ko an bɛ fɛ ko mara ka sabati mara bɛ sabati jamana kɔnɔ cogo di ka nin ko nasɔnya to yen mara bɛ dilan cogo di ka nin to yen nin den ninnu de bɛna kɛ minisiriw ye sini nin den ninnu de bɛna kɛ alimamiw ye sini nin den ninnu de bɛna kɛ faamaw ye sini cɛ ni musoya kuma de bɛ telew la o de bɛ réseau la ka micro ta ka yaala karew kɔnɔ ka cɛ ni musoya fɔ panbaran o lamɔ bɛ dilan cogo di neni bilenw de bɛ ka fɔ panbaran o lamɔ bɛ dilan cogo di o bɛ labɛn cogo di dugu maalankolonw maa piriparaw
ma minu ko sebe manga kalfaula ulu de bitaku ka ke ko nyana bolaw yo ko be laban cogodi mali bitami ila aina nasir wa aina sayantahi bina almasir abi kunce cogodi abi laban cogodi on setola isebi ka dula de ijantu yere la de deni bi bolo nema de do filima jugun goy te segin ko de ka jugun ni tara idde fara nyonka ni khutuba ko fe ika ala tafuye ika ala kira tafuye ika fuye ko ma tonyo mai samana na kika wululu bo ka bi ma do ka dala amai samana na kika nyama bo ka bi ma do ka dala amai kara jom jue bumer bo mawtes no kere fe amai kabanenu kausigi fanenu ma kiri karabara ko ke amai o fi dewye ika soroka do ko ye nonte ni sarata ko bi bolo la harada ere klale ka cibela kibi do aljina kono wati mi ki joijo idde ko kima ala yirula ibi mina kan itindi tasma kono de la ala ko ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara aw min qaw dara alala aw min qaw dara cidena aw min qaw islamay ay ala ka sharia bara akad barilike aw na ka demba yow ni tasma ce ikad demba ya bisika ke sababu yake fana jigi tasma kono ñon faga fu ay demsenu laje kana ñina ide ko non tabke juin minay kana ñina ide ko non tabke dorogu talay o de publicité be ka ke ka yira wallahi hali kafiri jamana minu iba so nga mawbe nyabu fe wallahi uluti so hali publicité national do ka temu ka tele la ngawde be ke ya ulube feito ni filmu kiri kara minu ngla ka dawma o ti so ka laje o ka dugu kono foni ye shido soro ngawde be laje ya dem fitini de bo laje ya de mi make fo ye folo ibe de jo sisa ibe bo sisa iba soro abe dungli damina kuni kun aba befo de mi be daboni neniye masa irba ko segaka ko ale fatoko mak mana koy abato mak mana koy de mi be pere kan neni fo ada kono si anye bala masa bo de fo ate fado ate bado ate alado ate kirado ate hadamadiya do aforogo langulo de bete abi koroba wala te abi ke choroba fuye abi koroba te abi ke musoroba fuye iba choroba national ye kare kono iba musoroba national kare afkala ne mbado ngama tonyo fe wallahi iba ye ahina de bi mina te fuido na fa fuita kanyana mala ayra fe atara to bu jamano na diplôme bo soro achama be abe ni fe nunu don nyedi mu de do kodimite o kafale do ya dale do jamane do kana jingala koy la mode tabolo hine todo ambani ni ala fe ala ka boda dama ala ka ndengla ala ka nyereba kungla ala ka nga dugla ala ka nga kingla ala ka nga jamana ugla ala ka tnya yirana na yirana kan de nga bara ala ka kalo yirana na yirana kan de nga nyoro jenyala ala kan kishi dorogu toroma ala kan kishi glo toroma fefe be hakli bo achugula ala kan kishi oma ala kan kishi kan nga demba yautanga achemana musoma wala ku bela jele tanga ala ku sigi kana ala ka dine ma sigi chugo nyumana ka Allah subhanahu wa ta'ala de la kaslame udeme yoro yoro ni wati ni jamana ala ka basigi an islam jamana bela jele mangambi yoro ala ka islam jamana bela jele basigi ka Allah subhanahu wa ta'ala deli akan so nye herala akan so lahara herala akan kishi tasma lanjaba ma akan andu sukun kele ko kan kanda salini kishi ya ko chaya ka jonke na ka chideka no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wulika taraw ka salima yarhamukumullah.